Maliya foli ni tanu amba kere kere kanyesi Mali dem bela jelema Mali kono Mali koka amalo dona ka fo biye alamsay février kalo kile duru samba fla mo an woro ambe Bamako Malla amalo dona bi ka fo mi talike anga siraba mi no e kulugoro gidron o baro nana kana damne bi am wati na fo sisa nya ta jetemne sankelen temen ko fe kulugoro gidron sira o lukon nana kana lancer am wati na fo bi ministre mi nyasi no siraba ko nyara bolima ale wuli ga jo sabati bi kasaka ta baran yara abe ka chukudi anifana projet yara be chugumina baraw damna lengana abla bila nojmene bora ala ayira ka fa kunya ta jitimna kemme masarala barena muga anan asigara ma binani anduru muga nani nasigara ma binani nduru o kon o kera barena am wati na fa bi o korba yira am saka anji kitaka ka fa ko sini masini ngena ma kulugoro sirai am mugo bala ka sira ba haga minye ka nga fa no de ale de retour ka baraw na kenwe amalo dana ka fa kulugoro gidora yene abidamne ikado nga fo bulko sombugu club leni srafara la kataka ayera soro mimbe talike ame domina fo bi grand hotel la ni Allah sonama wala amalo dana ka fo sira nunu ngona la sona aglani ko fe amna kana camera fa la minin bela genetikele ala ka ka nyana koy o gumu gele ngona amalo dana ka fo malien conseil comment on appelle le conseil malien des chargeurs no SMC ulu kon ya yere ka fo ko bi ko wi kle kambla abeti jo conteneur kemen boyan wala mi ngoni bibi na ça ne va pas actuellement munu bloquer le no mali konana ne ata ga jetemne chargeur ka ngase ka femi charger ngai ka nga fani wati no ya ka fo ko baga wala te jugu tale no nganyesi umma kala no sababu esa ka saka no bal o ka bara ko folo ngonna o hukum kele ngono ya ka fami wati na fo bi ko bi wele de se ikado nga fo o ka nyama soma feren dabal bela jele ngate ko fle ka saka kula sin masini ngana ma ga saka baro ke aka chukula ay kuno fo no soro o wati kele no amita abidjan jamana wona nantara Côte d'Ivoire o ka bisim namba fama ko Airbus A350 ale koni bibina ale compagnie min bo France ko fe no ikado nga fo ale na tola ka bo Paris o wati kele na era nga fo wuli ka jo talenga nyasi ama ikado akanga jigin yoro mina kele ngara meme talike ikado nga fo Côte d'Ivoire o foi boigné e togora avion jigi so min togoda no alela o hugumo kono ka beni trata doin no kuna sini février kalo kile saba bafla mo gan woro yera ka fo ni panguri ngoni gela do ko na ka barola mi ngara so be ka sagan jingini ngoni ka obo ado ko am watim na fo bi o kuna fo ni gelo ngana meta anyira sor mi me talike ka nga fo Sénégali Gabon président ikado nga fo aleni Sénégal président o le nyoy mi me talike no o Brice Clochard e Elingo ni ningema aleni Basiré Diomaye Faye nunu ma ko falen fla nyoanye kerengera ma ikado nga fo akara Libreville Gabon fa ba yara kono hukumu kono ni jabana nyama fla bela jele wi nyoanye u ka do nga fo baro te malon ka fo yaira ka fo ami dum na fo bi nunu nga nyoanye yara kunte do wele kado nga fo feren de bela jele nga sega tike fe mato jamana fla nyoanye barga nyoa ulu ka sega yakwa chukumina ne ya taga jitimne Gabon anin ka ta se kado nga fo Sénégal ma nunu jamana fla bolo de nyoma sini ngana ma kado nga fo jamana nunu na sega bonere bado soro hera na tawla nga yera na ka fo na la sono ni nyogon kume nya flana una taga take kado nga fo avule kalola Sénégal ko fe no o Dakar ko fa ba kono nantara Niger États-Unis ka militaire mun ko be no ikado nga fo no finti la ko lu bela jele ngono ka kosoni ka safara nyogan watina kerengel ma ka saka farafina ko obla kado nga fo kabini samba fla ani mo an duru kado nga fo tibun ale ko na yani ka fo e tinimbu ala nyini ka fo ko ferra bela jele ngati ni ma ko fo lu nga saka ka jamana bla ngam watima na fo bi kado la nyunu ko fe yena ka fo kuna na bama ci wala mun kala li kame kado nga fo dongo do ka far bama ci wala tikala mako ko ka nga dongo do nunu fana bi ka kasabi ta ka jamana kono reso bi ulla segi o segi la ko ka ta o jamana kono o gumun kono amita an yere soro kado nga fo États-Unis jamana kono nantar États-Unis kado nga fo mami ngoni kumbe no nak mi fa ka Donald Trump fa ka beni kado nga fo septembre kalo ye samba fla samwa nani ka Donald Trump to ka discours la do ko ni marfa blaga ci ala ngi kado nga fo wul ka jok temelon ka fen kado nga fo a cheko fo ngoni onana kana mine no obetali ga fami irian uruti kado nga fo ale kon dona ka fo kalle ko fa ka Donald Trump fa ka to fa ngani watu la samba fla muga ani nani septembre ko le kon nana o gumo ngono amna na bibi na ka bla fanga tikala mo ka buluka famba to ka saka lu sigi senga ani fana ani ka so haga mun ka kan ani mami ya blala o saka lu ka fe min ka ga daka obna daka am wata na fobi wati kelen ko fe nan to Amerique kono kalo chaman temlen ko fe ka do nga fo Donald Trump wala ya ka fo ko bibi na ko uni farafina binu tego di nyoma famba to ka sega sane feri o ka saka ken no gala chukumina farafina duma o gumo kelen ngono ya ka fo ni atra jetina ni wulga jom bela jelen ngono farafina dum amna sugu soro ka jon no gala kana soro kado nga fo mimi talike dédouanement prix ani fencama omna binga bo e kado nga fo anka nga saka ni baro ke an nyonga je chukumna no gala
n'a nana farafinna toujours i ka dɔn k'a fɔ min bɛ tali kɛ an ka panneau solaire bibi na n'i y'a ta ka jateminɛ olu kɔni donnen tariku la min kɛlen don sababu ye kabini san 2025 kana bila min don i n'a fɔ bi n'i y'a ta ka jateminɛ 100 sara la 54 bɔɲɔngo jamanaden faama kɛlen ka wuli k'i jɔ n'o ye ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka fɛn min bɛ tali kɛ baaraw kɔni k'a kɛcogo la i n'a fɔ mɔgɔ bɛ a la cogo min na ka se ka yeelenw sɔrɔ k'u ka baaraw kɛ nɔgɔya la o baaraw bɛna sigi sen kan min bɛ tali kɛ global store sinking olu de nana ka na ni kunnafoni ko olu ta k'o di mɔgɔ ma ladira kɔnɔ o hukumu kelen kɔnɔ an bɛna an yɛrɛ sɔrɔ Bamakɔ n'an nana Bamakɔ Sogoni kɔkaw fɛ yen nɔ soguba dɔ kɔni nana ka na boloda i ka dɔn k'a fɔ n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko bebe dɔ tun bɛ yen nɔ a yɛrɛ ne k'a fɔ ko den suyɛnna o den suyɛn hukumu kɔnɔna na i ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛli bɛɛ lajɛlen sigilen kɔfɛ sa ka dɔn k'a fɔ kabini alamisa tɛmɛlen o wulikajɔ kɔfɛ u y'a yira k'a fɔ bebe min kɔni n'a suyɛnna fɛɛrɛw tigɛra nin na ka se ka den kɔni a sɔrɔ la maa min kɛra sababu ye ka se ka den kɔni ta i ka dɔn k'a fɔ ale kɔni na nin waati in na ka se ka na den lakolen in kɔni k'a lasegin an somɔgɔw ma i ka dɔn k'a fɔ laseginni kɔfɛ fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛra sen kan yalima maa min nin baara in kɛ a n'a hakiliw tun bɛ ɲɔgɔn fɛ walima fɛɛrɛ jumɛn tun b'a kɔnɔ ani fana wulikajɔ jumɛn tun sabatilen don a bolo ka se ka nin baara cɛjugu ninnu kɛ ka ɲɛsin waliden ma o hukumu kelen kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ yalima a ye nin baara min kɛ est ce que maa dɔ de ta a kɔ complice la min bɛ ka se k'a dɛmɛ nin baara in na wa n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko o fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen tigɛra sen kan u y'a yira k'a fɔ an bɛ don min n'a fɔ bi n'i y'a ta jateminɛ nin wulikajɔ fɛn o fɛn bɛ ka kɛ a bɛɛ lajɛlen kun kɔni tɛ dɔwɛrɛ ye fɛn min b'a to mɔgɔ ka se ka bɔ u yɛrɛ kalama joona cogo min na k'a dɔn k'a fɔ ko bibi na ni i taara ni muso jigin ye i muso ye muso jiginyɔrɔ la ko i ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka dabaliw kɛ min bɛ kɛ sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ u kana se ka taa wala cɛjugu ta ka ɲɛsin i ka denbaya ma an bɛ don min n'a fɔ bi an ye kunnafoni min sɔrɔ o hukumu kelen kɔnɔ n'an nana kunnafoni kɔnɔ an b'a ladɔnniya k'a fɔ Mali la n'i y'a ta ka jateminɛ san 2026 avril kalo la o kɛra sababu ye i ka dɔn k'a fɔ an ka jamanakuntigi son excellence Asimi Goita ale kɔni y'a yira k'a fɔ min bɛ tali kɛ société ba dɔw kɔni bɛ yen nɔ ani minnu bɛna jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma kabini san 2026 kɛrɛnkɛrɛnma n'i y'a ta ka jateminɛ fɛn min ye Ome VS ani olu ye baara dɔ sigi sen kan a yira na k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ fɛn bɛ tali kɛ an ka kɔgɔji ko minnu bɛ sen na ani ka taa se i ka dɔn k'a fɔ dugu jukɔrɔ nafolo ko minnu ma kɛrɛnkɛrɛnma n'i y'a ta ka jateminɛ projet minnu bɛ yen nɔ i ka dɔn k'a fɔ yɛrɛ k'a fɔ an Mali ni Senegal ni ɲɔgɔn cɛ ba min bɛ yen nɔ o ba kɛnɛba yɛrɛ musakaw dɔ donna o la min bɛ taa i jɔ fɛn min bɛ tali kɛ safa wari miliyari 7 a n'a ɲɔgɔn fɛ miliyari 38 bɔɲɔngo o de nana ka na don o ko la o hukumu kelen kɔnɔ o y'a yira k'a fɔ u bɛna kɛ sababu ye sa fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ tigɛ ka dɔn k'a fɔ ka bɔ Saint Louis ka na fɛn min ye Mali jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnma Kayikaw fɛ yen nɔ fɛɛrɛ o ka se ka tigɛ a la cogo min na kɔgɔji o ka se ka na Mali jamana kɔnɔ bawo ka d'a kan n'i y'a ta ka jateminɛ ka bɛn ni janvier kalo tile 30 ka taa bila janvier kalo tile 31 na u ye nana ka na wulikajɔ sabati ka yɛrɛ k'a fɔ ko fɛɛrɛ ni dabali bɛna sigi sen kan min bɛ kɛ sababu ye sa i ka dɔn k'a fɔ Mali yɛrɛ bɛ se k'a ye a ka yɛrɛmahɔrɔnya sɔrɔ cogo min na kɔgɔji ko bolodaw la bawo ka d'a kan n'a ma ɲɛ k'a fɔ ni musaka jaabiw ninnu olu nana ka na don kɔgɔji la o bɛ kɛ sababu ye sini ma sinikɛnɛ ma malidenw u bɛna se ka bɔ u yɛrɛ kalama fɛn caman na ka se ka kɔgɔji baaraw ka se ka o sɔrɔ nɔgɔya la cogo min na an ye kunnafoni min sɔrɔ o kunnafoni kelen kɔnɔ i ka dɔn k'a fɔ an bɛ waati min na fɔ bi an baarakɛɲɔgɔnba min bɛ yen nɔ i ka dɔn k'a fɔ n'o bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Isufu Sisoko ni ale ye kunnafoni dila ye i ka dɔn k'a fɔ Isufu Sisoko kɔni ale k'u welela i ka dɔn k'a fɔ an ka bɔgɔ jeninen kan bi kɛrɛnkɛrɛnma an ka cybercriminalité mɔgɔw fɛ an bɛ a ɲini k'a fɔ kunnafoni minnu n'an bɔra k'olu sɔrɔ nin waati laban na a yɛrɛ k'a fɔ Isufu kɔni ale kɔni taara cybercriminalité ɲɛkɔrɔ ka se ka taa i ka dɔn k'a fɔ laseliw kɔni kɛ yen nɔ bawo ka d'a kan n'a ma ɲɛ k'a wulila bɔgɔ jeninen kan a taara ka se ka taa kuma ka d'a kan n'i y'a ta ka jateminɛ a yirana k'a fɔ ko a ye jalakili wɛrɛ ta ka ɲɛsin jamana wɛrɛ jamanakuntigi ma o kɛra sababu ye min bɛ tali kɛ a nana ka na tête au crédit de l'État a nana ka na o baaraw sigi sen kan o hukumu kelen kɔnɔ u y'a yira k'a fɔ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka tigɛ fɛn bɛ tali kɛ i ka dɔn k'a fɔ Isufu Sisoko la fɛɛrɛw ka tigɛ sini ma sinikɛnɛ ma a kan ka se ka wulikajɔ minnu sabati ani fana hakɛ minnu kan ka bin a kan olu baara olu bɛna ka na sigi sen kan ni Ala sɔnna komi ko bɛ kiiri ɲɛkɔrɔ a mana bɔ kiiri ɲɛkɔrɔ kunnafoni wɛrɛ minnu mana sɔrɔ an y'olu ta k'o di aw ma ladira kɔnɔ ni Ala sɔnna nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na nka yanni an k'an kɔ don an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ fɛn min bɛ tali kɛ Deni Sasu ka dɔn k'a fɔ ale ye candidat ye san 2026 kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnma min bɛ tali kɛ Kongokaw fɛ yen nɔ a y'a yira k'a fɔ n'i y'a ta ka jateminɛ ale bɛna kɛ candidat ye tuguni ka bɛn ni u ka kalafili minnu kan ka kɛ ka bɛn ni marisi kalo tile 20 marisi kalo san 2026 ko a bɛna kɛ candidat an bɛ waati min na fɔ bi ni kumaw kɔni kɛlen don ka bɔlɔlɔ sanfɛlaw ka olu minɛ ni waati in na an bɛ don min na fɔ bi min bɛ kunnafoni labanw na a yɛrɛ k'a fɔ Isufu Sisoko ale kɔni bilala sous mandat de dépôt an bɔra ka kibaruya laban minnu sɔrɔ sisan ka se k'o kɛ ka kunnafoniw kuncɛ Isufu kɔni bilala sous mandat de dépôt n'o ye an baarakɛɲɔgɔn kunnafonidira min n'a ale ka journal bɛ wele ko journal alternance ale chroniqueur fana de don i ka dɔn k'a fɔ renouveau foroba baro la i ka dɔn k'a fɔ a bɛ o fana kunnafoniw di nin waati in na k'a bilala sous mandat de dépôt an bɛ Ala deli yala bɛ Ala ka hinɛ don ko in na fɛn b'a to fanga ka se ka hinɛ na k'a bila ka na so aw ni ce aw ka lajɛliko ɲuman na aw k'an bɛn